Sigiden 73nan, jamanakuntigi bɛ se ka nɔ minɛ ni fɛnw ye, fɛn minnu b'a yira k'a fɔ k'a ye jamana yɛrɛ janfa koyi. N'i ye jamana janfa, sariya senw bɛ, sariya sen minnu fana bɛ o kow lawaleya k'a yira k'a fɔ ko i ye janfa ta ka jamana k'a sɛgɛrɛ. Wa mun ye an ka kalanbulon maaw ye, olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka jamanakuntigi ka masakɛya k'a gosi ka bɔ yen, k'a ci ka bɔ yen. Wa jamanakuntigi ye jamana janfa waati min na n'a yɛrɛ ye kalikan minnu ta depuis a sigidon, n'a y'o kelen sɔsɔ, a ye jamana janfa. Mun ye jamanakuntigi wulili ka bɔ a nɔ la, wa o fana bɛ lawaleya waati min na mun ye kalanbulon maaw, n'o ye parlement ani sénat, f'a ka kɛ mun ye n'a sigira 3 o 3, f'a ka kɛ mun ye 2 ko o sɔnna mun ye jamanakuntigi ko ka a ka mun ye wulili gafe in ko k'a lawaleya. Wa mun ye nin fan 2 in fɛn fɛn nin mana nin gafe in na don jamanakuntigi nɔ kan, mun kɔni ye fɛn sigidaw bɛ yen, mun ye baarabolo bɛ yen, mun ye o kalanbulon kɔnɔna na, minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka nin ko in k'a sɛgɛsɛgɛ, k'a tiɲɛ n'a nkalon k'o bɔ ɲɔgɔn na, walima u ye gafe min na don jamanakuntigi nɔ kan, yalima a kan ka bɛn wa, walima a bɛ bɛn wa, a tɛ bɛn wa, k'o kow sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn fɔlɔ. Ni o jɛkulu y'a yira k'a fɔ ko mun kɔni ko jamanakuntigi nɔ minɛ bɛ ni wale mun ye ko k'a wuli ka bɔ yen, ko a ko ko kun t'a la, i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na mun kɔni jamanakuntigi gɛnni gafe min na donna, o bɛ bin. Wa n'a y'a jateminɛ fɛnɛ k'a fɔ ko mun kɔni ko jamanakuntigi k'a nɔ minɛnen bɛ ni gafe mun ye, k'a ko ko tiɲɛ don, o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na mun kɔni ye wulikajɔw bɛ kɛ mun ye ka bolowuli kɛ, ka kalafili kɛ, mun ye maa minnu ni maa minnu sɔnna ko jamanakuntigi ko k'a wuli ka bɔ a nɔ la, o baaraw bɛ boloda o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na.